bandiaka ala min kelendo farangati alala aye sayadda ka yenama yadda kambla ni yenama inaya liyabluwakum ayyukum ahsanu amala tari ana an la jarabi ka an laje dun mina baran mange sayabbe yenama be awasaka kunu bo kofe aban laje dun mina baran mange ya rabbi ala kan fara baran mange lawka ko an bi shari'a kurakuraya alkira ka cide haka sallallahu alaihi wa alihi wasallam ka shinne macama ina alafi ko jili alkira ka sallallahu alaihi wa alihi wasallam ana sudugewu ana jenyon ani mamunun turu no fe cenga fukata si alqiyama sanga selima ko ayi wili dakan gorobla nida uttaqwa no yi ala nyesranya wili dakai Islamu ay to ngasra alanye ambe kalumina kalu intro doye don bo yoro ko shahru taqwa ko alanye sranye kalu kadaka alay muire min fo shuna wa alanye sranye ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun mungaso anasra alanye shudira ama kwa banzra alanye abande ma ala yesrayna ato donbo be sungolo majamu ko shahru taqwa ko ala yesranye kalu kadaka ala yesranye ni ala gashi sigilini ala buyani o mana ma min blaka farda do di farda mi ni adichugo a farda dichugo o ye ira halala fen kulu ye kulu toy femunun daga be iye ka koro ka o feun ye kulu toy ala jengini ni kama ala batuli kama ya don mi haramu ye kuma kondo labli no da to shuba adama de kala ala gashi sigildila la to ala ya kuma kunje ko la'allakum tattaqun mun waso anasra alayhi ayatu anasra alayhi ko wa qaddimu li anfusikum ay fembla ayrenye kuma kamba mbedi ma ayatu anga fembla ayrenye kuma warete sungolo kono ka an shuka ke baran mange ka sungolo kafsa wati towi abatu samadiya ka buwati tow batui abatu baraji ka buwati tow batu baraji pana muntura we baradesa akuma na jachugo ni ema fara barakelauka itit no sorode ni mve njago kadi munun ba jago siraka do de okmana ay to an fembla anyere to alay hukuma info qur'ane na sudola akwa isra alanye aka do qani arabina nyon gumbe aka suroka fo hukuma labana ko wabashiril mu'minin ko mu'minu ni soja mu'mini baran mangelaw ko ku ni soja nuka bara sarai alqiyama keneka aslama wa anbiya kundo kama o jumayi adama de dalaka blaya abara de kaya huna mawsimul amal ambe wati min ayyam anambe yoro min ayyam bara wati do bara kewro do no yini nyene may alqiyama mobna saranuka barawdi wa an laysa lil insani illa ma sa'a وأن سعيه سوف يرى فويت عدم دي فناير من بارا يفعو في يبلو القيامة ويري توياكا من بلا إنيي يبو دسروي منا أيتو أنا بارك كداك عندلك بلا بارا بكياني سرب دي القيامة سرب دي كسانا بارا دما منا كو تاري بماي ma miye nyuma mbla ayrenye wato ala esre jomba doktemena ulukba fam fon fenu ta fe o kabugulu fon fena jeru e fuka damateme bo feinde di alama kore kulu ta fe ni ngabo ni tigi ya kabugulu bli abada
فنيتا في فمن تيجي كبيبلو فيو وده يمين كالفعل ماي والله فندك فاو يمين بلا عيرو وده كري تايري ري لكن الله كان دفاع كسابه صلى الله عليه وسلم أكو أو جون بي أو كان نفلو أنا أشين تبا كان نفلو مين كدو وراني بيكو على كلام أنا ده كان نفلو كداين ولوك ما لا ينفهم وكان ده كان نفلو كداين وكرا كوكو أيرة كان نفلو ده وده أبي مين بلا أنيه كو أبي تاكا مين دو أكويا ويه أشين تبا وتاي فنا مين قديه نوي يرتاي ni ka kegun ibo de kan yuma de ni ka kegun ibo de chaya angan jandunna jango sungaloina mana adama de mana mimbla ayrenye alqiyama abisara dodi yibara mingeya o jede di barake ora ni be nyana mala watif samantu mananna anga do fara baran mangeka alayo kumanyefo وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله أمنا من بلا أير نهر بارلا إيه على بطن منونجكي توجيلتك جنما يا إيه يوم يا بارا منونجكي توجيلتك جنما يا إيه على جيني بارا منونجكي توجيلتك جنما يا كو أبو دسرو أنيي على يورو على بودل لسبو قبل جوني على ده إن الله بما تعملون بصير كوا أبي فوف على نجبابلا أبي فوف على نجبابلا أنشيك بارا فويت دو على لا أكما بنا مسمى يدو كمينجا يمينجا كنكا على نجبابلا بلا ونيدوين يوم أمبلا كيباسرو على يروي anti kuma chaya jugumaka ka flabe bi nyeyo ga ibike ga lashu ika nyuma de ke kabla irenye ki chesri jango sungalo ina o nyuma mbarawla nambe shuka ke nyumaka adama de bena sekodo baranyuma kella ni sungalo fora ka baranyuma sarafo ka samandia fo لعل ما من قرسك ما دوك كلنا ما دولة دوك كنا بفلي أكان ينقل بالشاية أكما مو يرد كفسة سنغلو لا كتم بارة أو بكا بارة مين كفسة بارة أو سنغلو لا أيوة دون بو كمانا بارة مين كفسة سنغلو بارة بي قا فلوي فردوي بارة مامبو فردوي ده كنا ينو كده kana sungalo na ka sungalo ya fle fardamu nambulu ka ku ke ka koro ika ulu chori sungalo fe katafe seli farda duru dili jama fe chela ika itesiri o fe sungalo la halu ya sori kimba ke wati towla ika sungalo ta ika farangangaka iko binafo no ya sori kinna jona ika na jona no ya soro ikme wati dobla ko wati faraka alaka fardaw sunyere mini kalo to dambola ko fana ke a cugola ko koloshi ko ke cugo koloshi ode a folo yi kadaka jonti yere sunya alala ni farda nywana yo o koroydi jonti yere sunya alala ni bara fuyi minga fsakatima alay min wajibiya ika minga fsoyi ode على كرك حديث كنا موندنا ولا صلى الله عليه وسلم ونا أكجل نافلا يركا جون نفا نام وده فردلا نفردا جنب إبلو يكان نافلا كو ييرن ينجي نينا فورا ما دو بيرن ينيغا مغوبي نافلا كو كما لا ما بفردا جين سونغولو لا ابي جين ما دو وري بينو يشوين وني غا با مغو تا توشي لا alera kon bulu ni shuni do kaba hal ni masili ala tijigina parce que ko bena o do ka famye nu shuna silwati ko nyeto la ble nyete misir la tala nyete ko to shila fo jika misa atigete de
nin fiye bɛ mɔgɔw sɔrɔ a bɛ dɔw sɔrɔ sunkalo la a bɛ dɔw sɔrɔ hiji senfɛ dɔw fana bɛ yen n'u bɛ hiji la i b'a sɔrɔ seli bɛ fiɲɛya n'u degunna yɔrɔ min na dɔrɔn seliko u bɛ ɲinɛ seliko kɔ kɔni bolo bɛ hiji baara la ka ban ala ko baara dɔ ti dɔ bin ka bɔ maa kan dɔ ti dɔ fiɲɛya farida ninnu bɛɛ n'u kuma don farida ninnu bɛɛ n'u kɛcogo don dɔ ti dɔ bin ka bɔ i kan n'i sunna sun ma n'i sɛgɛn cogo o cogo kan'a to sun ka kɛ sababu ye ka seli waatiw tɛmɛ i kan kan'a to sun ka kɛ sababu ye k'i ka seliw kɛcogo tiɲɛ n'o ye farida seliw ye o tuma ala ka faridaw an ka an cɔri olu fɛ ka taa fɛ o y'a fɔlɔ ye de ka gɛlɛn ka tɛmɛ a bɛɛ kan o farida la kunbaba ye jumɛn ye sunkalo la seli farida 5 min n'an b'o di ka kɔrɔ an k'an cɔri o fɛ sunkalo la ka taa fɛ awa sun yɛrɛ ka cɔri sun fɛ baliku k'i sɛbɛ don sunko ma kan'a kɛ koni o koni i bɛ sin ka sun bila ten tiɲɛ don a fɔra ko bana bɛ sun bilali daga ma nka bana bɛɛ tɛ dɛ silamɛw bana bɛɛ tɛ dɛ kamalen wɔɔrɔ gejigedi de sigilen ten a ma sun ni ko a kɛra mɛ man kɛnɛ o man kɛnɛ e man kɛnɛ bana bɛɛ la ten ma bali ka sun sa hali ni min talonna o bɛ sun bila k'ale man kɛnɛ e y'a fɔ i ka kɔrɔ maa o maa ni n'a ma se ka sun i jigi bɔ a ka tiɲɛ baara tɔ silamɛ la i jigi b'o kan koyi fugari maa min se ka tile dama kɛ dumuni kɔ barika jumɛn b'o tigi la a ma sunkalo yɛrɛ la a ma fɔ ko dumuni kɛ yɛrɛ dabila a kɛ waati dama de falen na e tɛ dumuni in bɛɛ b'a nɔ na a kɛ waati de falen na a bɔra tilefɛla de la k'a yɛlɛma sufɛla la komi an kun deli bɛ a tilefɛlama de la delina dama de don adamaden ka ko ye delina dama ye n'o tɛ dɔw bɛ yen jamanaba ninnu ni fɛn ninnu na dɔw ka baara kɛcogo yɛrɛ la u tɛ tilefɛ dumuni kɛ ma sɔrɔ tilefɛ u ka baara bɛɛ ye sufɛla ye u b'u ka ko bɛɛ kɛ sufɛ tilefɛ u b'u lafiɲɛ bɔ o mɔgɔw bɛ yen hali an fɛ yan dɔw bɛ tile bɛɛ ban dugu kɔnɔ u tɛ tile la dun o mɔgɔ ka ca mana komi n'an delilen don tilefɛta la nin waati in b'a yɛlɛma k'a kɛ sufɛla ye o dama don ni silamɛ min ma se ka cɔri o fɛ y'a dɔn maa jigi tɛ se ka da e ka silamɛya kosɛbɛ tɔw la ala ka hakili man di a ma bana ka cɔri sun fɛ ka cɔri seli fɛ ɔ n'o bɔra yen sa an bɛna se nafilala baaraw ma o nafilala baaraw olu kɔni ye sa ka sanga e yɛrɛ cogo ma n'i b'i cɛsiri nafilala baara fɛ i bɛ ko suma i yɛrɛ cogo ma bamananw ko ten ko jɛ ka ɲi sagala ba ye maa dɔ bɛ se ka caman kɛ baara dɔ la ka tɛmɛ dɔ kan hali n'o y'a sɔrɔ nin de ka fisa ka tɛmɛ e ta kan nka nin kɛli se tɛ e ye bana min se b'i ye i ka i digi o kan kosɛbɛ ka i fanga di o ma kosɛbɛ n'o tɛ nafilala baaraw la sunkalo la kuranɛ kalan ɲɔgɔn ka dɔgɔn dɔnnibaw ka kuma na kuranɛ kalan o de ɲɔgɔnna ka dɔgɔn sunkalo baara ɲumanw na samandiya la n t'a fɔ ko baara ma fisa ye dɛ kalan kuma don n b'a fɔ nin cogo in na tan nka n'i ye dɔnnibaw lajɛ al-ulama min as-salaf a caman bɛ yen u tun bɛ ko wɛrɛ fɛn o fɛn na u b'o bɛɛ jɔ sunkalo fɛ k'u ɲɛsin kuranɛ kalan ma hali minnu dɔw tun bɛ maa kalanw ni diinɛ baara wɛrɛ dɔw kɛ ni sunkalo sera u tun b'a bɛɛ jɔ k'u ɲɛsin kuranɛ kalan ma sunkalo fɛ dɔw bɛ kuranɛ jigin tile 3 o tile 3 dɔw dɔgɔkun o dɔgɔkun dɔw hakɛ yɛrɛ tɛ dɔw ta la dɔw bɛ kuranɛ jigin salafu dɔnnibaw la sunkalo kɔnɔ n'a siɲɛ hakɛ yɛrɛ fɔra sisan e t'a faamu b'u ka baara bɛɛ ɲɛsin kuranɛ kalan n'u tɛ ko bato la dɔrɔn u tɛ dumuni kɛ la u bɛ kuranɛ kalan ka d'a kan kuranɛ kalan a fɔra wala dhikrullahi akbar kuranɛ fana ye ala ko suma de ye afdalu dhikr tilawatul quran ala ko sumaw la kɔrɔtalenw o ye ala kumakan de ye wa alakira yɛrɛ sallallahu alaihi wasallam k'a tun bɛ dɔ fara a ka kuranɛ kalan kan
hali jibrila mina kira kalani mi ga qur'ana na ko sungalo de ta kunga cha kateme wati to taka wa qur'ana yere jigina sungalo de la shahrul qur'an sungalo to be majamu don bo fe fana ko qur'ana kalu shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran kalu min qur'ana jigina bana ni mammi ni ala qur'ana kala no ya ima iku chaya nin kalo ina no isungalo ka qur'ana kala chaya we nafla la barawi fardaw kofe ni mambi ingali ke ka fo baraj min gafsa kusube sungalo la ni mambi se ka qur'ana kala chaya awa qur'ana kala kan no mo ma kusube uluka qur'ana kala chaya hala man no mima kana je qur'ana fsamandia ko ibi min don o kala halibi sura damado min don katukulu taka sigi sili fardaw kofe wal may bi wati ferali munum bi bolo ikoke bana harfu kile baraji tamin fora ibo sara sura ke o ke ka harfu inkala halla sura bi sigi sura kele ne ka dongodu o kofe ka ala kusma chaya anga ala kusma chaya anga ala kusma bla baro nona sungolo fe anga ala kusma bla anga mutaba'atul akhbar avec kibaru yow actualité tugu limi ga actualité no fe car ça est mon vodé car ça est mon guédé mon guéra ya fait anga ala kusma bla on oda ka ala kusma kandala gosse aha sungolo fe ko way mo ko shumbi yonda ni mbara nunde basura abbe shuna beshun chuko yekele nga shumba ukabara sungolo kono o debe shumba ukeme yona ma min shuna ka tleka qur'ana kana ani ma mi ali shuma bali ma korofola shuma bali aka la dala baro korowla shuma bali aka kunya cinda lagu barawla ya rulu tekele mana ka qur'ana kala chaya kele aflana ka ala kusma chaya asabana ambe dani bara baba sabama bi folo asabana we adama dun kan nyuma ya baro chaya sungolo kono no yonde mesraw no e jango ka yonde me ala batula ma be here bara munun keni wati nuna a here bara bu ke sowi kasla me deme shum barawla deme ka sungolo no yaw yano hal ni sungolo te ni bi ka sadakati bo ni ba fe ka nyuma ya ke ni ba fe ka nafakati ke don ba ko kwa chekai ikadi mama mami ba yere deme na ka alabatu aha kika nyuma nyeshi mama mami ba yere deme ni ka nafakati yebina fe min dama ba yere deme na ka alabatu nganjan tola ma be femindi dutiki ma dutiki islame mani wati nuna aba deme shungola aba ka deba deme shungola jango ambe wati mununa jango anga jamana be lahala ya mununa anga nga nyonde me chaya ni sungalo ina anga nga nyoma gwe chaya ni sungalo ina o sungalo barawla belbelu doy kada ka sungalo abara shini wati shita tekeli anafla seli ni wati to tekeli Qur'ana kala ni wati to tatekili asadakati ni wati to tatekili itibara nyuma foi bolo da sungolo kono fa ka soro a daraja kabun sungolo la kateme ni sungolo teka o barawla andiski ka na fulutu da maflawla de o bara be lokodi bebi se ko kala no kera hera bi chari mo goni yonje en fait ni sera sarakati bunda ma dron ni sera nafakati bunda ma ni sera yumaya bunda ma no ya bama ke mamunu yo lu famba bi singa sigite ko ka bala ka fo ku kana down de ale bi singa yete dron ko abala ka fo ku kana down de ay be kilingili kanga iyere ye ni makono kada kada ma de mana ke chugo chugo be chamanje dila modo la ere mi sonne e be ma wore son oyo
o garsiga te kili hali do e fandai mo hakili bi jigala ka chaya ka teme akrefe fanda do ka kasoro be islamai ni chaman dirima ire ka do sadakati ika fitini min bibolo alakira ka kuma be sallallahu alaihi wasallam berete ma min bolo na ba chesri juhdul muqil ma fitini tigi ka chesri aw kada alai kada ko we dalu kenamai min ba jira ko ni chaman ngumbe bolo be chaman ke o bundaina akana jonyu manya fuida sungaloida kana jonyu manya bara fuida ابسي من يودك لا تكلف نفس الا وسعها افلك مينجي ابسي كودك على مسامي على جون جون بار لا اي با ما سيورا ديما بار مينغو كا جون لا على تو مسايد اسي كو دايندي يوكي على بي جون لا كلا انا على ري من فوق لا أمنوا لك لني على الصلاة أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. علي القيامة موت مجي سورة دوبي سورة سورما دوبي علي أبيك سورة يمبي أكما بالله ركوكا لأننا سيرة دولا جون نبارة سرد ديشغو سورة منا أوكا ألك يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره كو القيامة كنك مو بتشري ككجم كل جمكو وشارن كو يجمعي ليروا أعمالهم ولا سوك بارو سراك جرولا بارم كسيكو كبارو سراي ابن الدنيا يعني كو جونا تبارلا فمن يعمل مثقال ذرة كوني ما مي ذرة نوانا بندنج سني نوانا نيو كهير بارلا كبا سراي أدو binding senywana ni o wale nyumake o kera sadakati boyo o kera nyuma yae façon e kanyeshi madoma o kera nyuma ya bara fe membi alaka dina deme o kwana ko halni binding senywana do kiba asaraye odo awa koni sori o nywana de fana ke torola wale jugula kiba yede foni sura ala ya farima no koroy ko bara dogoya ota baranma dogoya ota sara balikati bara jugu yere dogoya ota sara balika yefe alqiyama mana ya jengera junga bara ko darra ni sara be ken ni darra nywana di hali bindingse o koroy sungalo ina hal ni soro mam bisiga tamaro mwana de sawula ka ini ma do shunt ke noyi bika sarasoro mam bisiga hali ji suma de namado sa ani mo ka jala mamin so shila hal na bina takadim gomade imbebe yu alkira sallallahu alaihi wasallam do mina ay sadakati foka fo asira rola ako hal ni itsika kodo ke ngai ka ikika deme do akella تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان ما تسيقى قدوة كي نبي كدمي دولا سيبه مي او يفرقوا سنة بلا مسرولا سيبه منو يولو بكا قرآن سرا سيبه منو يولو بكا كعوارما روكي ni o shitse kana ke nga ifar kulo barali o kon sibi yidem sen fanga bila
fɛ ta i b'a di mɔgɔw ma i bɛ na i bɛ fɛnw labɛn o tɛ baara nagasilenw tɛ koyi ne m'a fɔ mɔgɔw yɔrɔ dɛ ne ko ala yɔrɔ de adamaden bɛ a yɛrɛ bila baara dɔw kɛli la diɲɛ kɔnɔ yan maa si t'i jate n'a b'i ɲɛna ko mɔgɔw bɛ n'i jate mɔgɔw t'i jate a baara la dɛ nka i sara ka bon ala yɔrɔ o ye bonya da ye ala de bɛna a dɔn i ye donna o don mɔgɔw ɲɛ bɛna bɔ i fɛ o don ko hali u kun ka fari i kan k'a kɛ e ɲɛ tɛ misiriw la e ɲɛ tɛ diinɛ baarakɛyɔrɔw la i bɛ ko misɛnman caman bɛ kɛ o bannen kɔfɛ an tɔw bɛna ka na seli ni o kow ma kɛ a bɛ gɛlɛyaba don bato kɛlɛ la an bolo misiri kɔnɔ nka mɔgɔw hakili yɛrɛ tɛ a kɛbaaw yɛrɛ la yɛrɛ i ye bamakɔ misiriw ta k'a filɛ i bɛna misiri o misiri i bɛna sɔrɔ dɔw ye a tɔgɔ ye di n'a sɔrɔ a bɛ dɛbɛnw de bɔ ka da walima ni tapiw de b'a kɔnɔ n'u bɛ nettoyer walima ni fɛn minnu bɛ labɛn n'a bɛ sɔrɔ ka na seli maa dɔw de kɛn bɛ k'u yɛrɛ bila a la sigidaw la kuma dɔw la hali maa t'u jate kuma dɔw la yɛrɛ tɛ olu ye kuma yɛrɛ fanba ye mɔgɔw ka jate yɛrɛ t'a mɔgɔw kuma dɔw la hali n'u a dɔw kungo mana na hali misiri dɔw kɔnɔ mɔgɔw t'a filɛ ko ye na